أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اكتفى آثارهم إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Foli ani sanni an tɛ segin an tɛ ɲinɛ ko kɛrɛnkɛrɛn aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to Shirifila TV jabarani na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An bɛ kisi nɛɛma deli Alahu Taala fɛ Ala k'o caman jidi ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ni ka sɔrɔ k'a fɔ aw dangana aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan. Ladabu kɛnɛ ne ni aw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an denw lamɔko ɲuman ladabu bɛ se ka sabati an ka denbayaw kɔnɔna na an ka sociétéw kɔnɔna na an ka jamana bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min na o hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ laadala an n'an ka malimatu de bɛ jɛ ka nin jɛmukan in kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ sɔrɔ fayida bɛ se ka bonya o cogoya kelen na bi Madame Tarawele Hindu Kulubali an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se Madame Makaji Seyida Fatima Savane. O la yani an ka don an ka babu sen kɔnɔna na an bɛ foli di an ka malimatuw ma. Madame Tarawele, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Kɔni baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen, alhamdulillah. Masha Allah. Fo ka taa se Madame Makaji Seyida Fatima Savane. E Savane? Nse. Kɔni baasi tɛ yen? Alhamdulillah, mais Ala tanu baasi foyi tɛ an na. Masha Allah. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka kɔrɔfɔ daminɛw la ladabu kɛnɛ ladabu bɛ se ka sabati an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka denbayaw kɔnɔna na cogo min na ka d'a kan an b'a ye k'a fɔ ladabu o ye fɛn ye fɛn min n'a laɲinilen don an ka silamɛya diinɛ in kɔnɔ kosɛbɛ diɲɛnamaya yɛrɛ tɛ se ka sabati ni ladabu ma sabati wa silamɛya diinɛ fana tɛ se ka sabati fo jogo ka sabati o hukumu kɔnɔna na denmisɛnninw ka lamɔ an y'a yira u la k'a fɔ ko denmisɛnnin kan ka lamɔ 7 saba kɔnɔna na 7 fɔlɔ an ye ɲɛfɔli caman kɛ aw ye olu kan fo ka taa se 7 filanan bi an ka babu sen bɛ tali kɛ o de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw yɛrɛ n'u sera k'a ta san 10 na fo ka taa se 14 na bɔɲɔgɔnkew ma u yɛrɛ bɛ se ka u balimandamaw u tin bɛ don ɲɔgɔn na cogo jumɛn na u bɛ se ka silato rahimi n'o ye sinji u bɛ se k'a dɔn u bɛ se k'a nafa dɔn cogo jumɛn na mɔsɔ ne ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o kan o hukumu kɔnɔna na an ka ɲininkali fɔlɔ fɔlɔ an b'o ɲɛsin Madame Makaji ma. Madame Makaji an b'a mɛn kuma bɛɛ rahim bamanankan na sinji donc sinji yɛrɛ ye jumɛn laɲini jumɛn b'a la i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye? Alhamdulillah, astaizu billahi min sharri shaitani la'in rajim. Alhamdulillah bi ni'matil islami wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salim tasliman kasiran. Sida jabi ki fo ki barkada ki wali ɲuman dɔn i bɔlen filɛ ka ɲininkali sanuman min kɛ n'o de ye sinji ye ale gulonnen bɛ larusu de la sinji ale bɛ larusu de la ni mɔgɔ min tigi y'a tugu Ala subhanahu wa ta'ala b'i tugu a b'o togoya kelen na ni mɔgɔ min ye sinji tigɛ dun Ala b'i tigɛ n'i y'a mɛn sinji a fɔra hinɛ ɲɔgɔn na a fɔra makari a fɔra koto ɲɔgɔn ta la an ye faamuyali sɔrɔ o la Madame Tarawele Seyida Hindu. Naam. Ayiwa faranga jumɛn fana b'e bolo ka fara Seyida Fatima kan ni walawalali ninnu kan? Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah. Seyida an bɛ tele Shirifila lajɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'i yɛrɛ fo k'i barikada i ka nin ɲininkali sanuman in na. Alhamdulillah Seyida n'i ko sinji i da sela adamadenya surusu ma sabu ka d'a kan sinji ye lawale maakɔrɔw b'a fɔ cogo min na kabila o kabila ni aw ye bɔ ɲɔgɔn na kelen a bɛ fɔ k'aw ye sinjimaw ye que ça soit masa kelen aw bange walima aw ye kɔrɔ ni dɔgɔ ye ou bien aw bɛ duba kɔnɔ a bɛ fɔ ko karisalakaw olu ka sinji de ye nin ye olu ka balimaya de ye nin ye donc o kɔrɔ ye olu de ye kelen ye olu ka tabiya de ye kelen ye fɛn min ni olu tɛ sɔn a ma donc olu b'u denw degi o de la u kan'o kɛ
sinji bɛ tali kɛ i n'a fɔ masa fila cɛman ni musoman ni aw ye den minnu sɔrɔ olu ka kɛ kɔrɔ ni dɔgɔw ye o bɛɛ bɛ wele ko sinjimaw o de la fɔ ko sinji dulonnen bɛ larusi la i ni min ye faniba ye o i sinji ye i balima kelen silamɛya kɔnɔ i sinji de don sabu ka d'a kan fɛn o fɛn ma di ye i man k'o kɛ a la n'aw ye ɲɔgɔn tugu ala b'aw tugu n'aw ye ɲɔgɔn tigɛ ala bɛ aw tigɛ ya sinji bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na Seyda an bɛ ala deli ala ka an tugu amin a ye faamuyali sɔrɔ nin walawalali ninnu na an b'i fɔ k'i barikada i yɛrɛ ka nin bilasirali sanuman ninnu na an kɛlen kɔ ka sinji yɛrɛ laɲini min b'a la an kɛlen k'o dɔn i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la depuis u wulita sanga kuranin u bɛ se ka ɲɔgɔn tin dɔn cogo jumɛn na i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ hakɛ jumɛn yɛrɛ bɛ balima ni a balima ɲɔgɔn kan ni an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ. Alhamdulillah Seyda hakɛw bɛ yen nɔ hakɛ min bɛ yen n'a minɛna ka baara kɛ ni a ye balimaya bɛ ja balimaya bɛ ɲɛbɔ a fɛ hakɛ fɔlɔ ye jumɛn ye i balima k'i ka baara ɲɔgɔnya i n'a fɔ i bangebaga i kɔrɔ ɲɔgɔn i dɔgɔ ɲɔgɔn i ka baara ɲɔgɔnya i n'a fɔ i bangebaga misaliya bolo ma anw ye balimamusow ye balimakɛ bɛ anw na Seyda donc sisan an balimakɛ ninnu an b'u baara ɲɔgɔnya i n'a fɔ an bangebagaw mun kama balimakɛ bɛ jɔ a balimamuso jigiya kɔrɔ balimaya jɔyɔrɔ la ka tila ka jɔ a jigiya kɔrɔ faya place la anw ye musow de ye ni si sɔrɔla an bɛ bɔ donc sisan an ye jɔyɔrɔ jumɛn ye an furukɛw kɔfɛ an balimakɛw olu de kan k'an baara ɲɔgɔnya ka bangebaga ninnu to yen olu kɛra mɔgɔkɔrɔba ye olu ka lafiya olu de kan k'an baara ɲɔgɔnya ni balimamuso i bɛ mun de fɛ i mago bɛ mun na fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka besoin i ka musokɔrɔba la i ka cɛkɔrɔba la olu kɛra mɔgɔkɔrɔbaw ye kaban olu de bɛ to yen olu ka lafiya i bɛna ɲɛfɔ i balimakɛ de ɲɛna a ne bɛ nin sigi in na bi a bɛɛ ta donc o b'a ɲɛnabɔ e ye a jɔra e place jumɛn na bangebagaya place a b'o cogoya kelen na balimamuso jɔ i balimakɛ ye baya place la a bɛ taa gindo ko f'i ɲɛna haminako mana sɔrɔ tɔɔrɔ mana sɔrɔ e ni balimamuso ni ko nin bɛ yen dugawu kɛ balimamuso dugawu ti bi donc a ye jɔ ɲɔgɔn jigiyaw kɔrɔ balimaya kɔnɔna na Seyda hakɛ dɔ ye jumɛn ye e min ye kɔrɔma ɲɔgɔn ye a bonya a bɛ dépend bangebagaw la a fɔ an ɲɛna karisa nin y'i kɔrɔ de ye a bonya i ka karama i ka dɔgɔyalima man ka tɛ ka s'a ma cogoya si la n'i y'an ka balimaya dɔw ta k'a lajɛ dɔgɔnin b'i dafa kɔrɔ la a b'a nɛni a b'a dɔgɔya masa sigilen bɛ depuis ni fitinin a fɔ an ɲɛna kɛ karisa y'i kɔrɔ de la kana to i y'a dɔgɔya dɛ n'i y'a dɔgɔya n'a y'i danga a b'i minɛ denmisɛnnin o fɔ an ɲɛna i k'a lasira ni o ye o bɛ wuli ni o ye a n'a kɔrɔ mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kɔnɔ a kɔrɔ ni fɛn fɛn ye filɛ n'a n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a b'u bonya de a b'u karama de parce que a fɔra a ɲɛna ko ni kɔrɔ y'a danga ko a b'a minɛ. Seyda n'i y'i ka nin kɔrɔfɔ ninnu faamuya nin bɛɛ lajɛlen kan ka fɔ denmisɛnnin ɲɛna depuis a denmisɛnnin aw sigilen b'a ka so kɔnɔ e ni den bɛ yen nɔ den fɔlɔ bɛ yen filanan bɛ yen karisa ye mun ye nin ye mama n kɔrɔkɛ kɛ i kɔrɔkɛ sugu jumɛn donc i yɛrɛ y'a dɔn k'i kɔrɔ don dɛ donc a minɛ kɔrɔya minɛn kɔnɔ a kana bila minɛn foyi kɔnɔ ni kɔrɔya minɛn tɛ a dugu tuma ni nin danga fɛn na fɔ mama ni ye dɔgɔya a bɛ ne minɛ i b'a fɔ awɔ ni a y'i dɔgɔya a b'i minɛ donc sisan nɔ a bɛna ka na bonya Seyda a b'o cogoya kelen na e min ye kɔrɔ ye bangebaga fana b'a fɔ kɔrɔkɛ ɲɛna nin y'i dɔgɔnin de ye a minɛ ka ɲɛ hinɛ a la a magari minɛ du kɔnɔna na ne ma se ka hinɛ na du kɔnɔ ko ni kelen ni fila paraw ko ni kelen ni fila e b'a nɛni ko ni kelen ni fila e bɛ nin kɛ a la ka sɔrɔ e de bɛ kan ka hinɛ a na balimaya kɔnɔna na parce que i dɔgɔma ɲɔgɔn de don ne ma hinɛ a du kɔnɔna na e sigi n'aw bɔra e bɛna se ka hinɛ a na wa ne ma se ka hinɛ i baden kelen na i sinji kelen na e sigi e bɛna se ka hinɛ dɔgɔnin wɛrɛ la kɛnɛmana na wa a yira kɔrɔ la bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don Seyda ni dɔgɔnin ye kɔrɔ bonya kɔrɔ fana kan ka hinɛ dɔgɔnin na balimaya kɔnɔna na n'o kɛra dɔrɔn i b'a ye tin bɛ don ɲɔgɔn na hinɛ bɛ na makari bɛ na aw ka balimaya bɛ ja Seyda a bɛɛ ye jumɛn ye ko aw ka hinɛ ɲɔgɔn na balimaya kɔnɔna na o bɛɛ ye dɔgɔnin de ye kɔrɔkɛ ka hinɛ a la balimaya dɔw ma nɔgɔn bi dɛ a ma nɔgɔn balimaya dɔw ka gɛlɛn fo k'a fɔ a ka gɛlɛn i b'i ɲɛsin kɔrɔkɛ ma kuma dɔw la ko dɔw bɛ yen i bɛ taa ka taa k'i bɛ taa fɔ i kɔrɔma ɲɔgɔn ɲɛna i bɛ taa sɔrɔ a ɲɛ sisilen don k'i kunbɛn a b'i kunbɛn ni comportement sugu dɔ ye hinɛ tɛ yen nɔ makari tɛ yen nɔ
donc finalement il na min kanu te il na min kama o bi boy kono wal me ba fo ni fo le billa nteme to lado mo na ni aye amen nani hina nyaye amen nani makari nyaye sai da do juma tuguni ko ko numa yake nyoy balma ya konnana fion fe ni man kay fembela et surtout aw mu fay aw mu bakeli aw mu dukene wona doni ni aw masira nyogo kanu ka hina nyogona kanyuma yake nyogoni joni mi da aw kanu ka hina nyogona kanyuma yake awye aw de ba damine ni aw ya damine mo wara bina awye ka wladike baran konnana donc sangani wakati bela jelena sai da korobola dogani bola emne kore ni ma yake dogani yake egni fere dogani kala ni depuis ou demsenma awo ikanga ni bela jelene nye ede ba nye fuyo parce que anya foka teme kuma dola cho tigeso bi voyager ou ta subula ou ta aventure la mais muso de ben benye for dem seni ngena nyen for dem seni ngena aba famia nu koroba u ka balma iba ifo mo gonye bina bo affaire sigda konnala no ba sura la bena fe la bene bala ni koma la ben dro la essence ro ati se ka la ben tukuni Ambi foki wale nyumando Madame Makaji Seyda Fatima Savane ikani wala nuna sigata la demseni ye bogo Kennedy ni depa fitini manama dige mina akogole ka foki bo jagoya blakna o manogon ko sebe Madame Traoré halibi efena bi se ka nyefoli jumenke anye balmaunche hakela ka faranga Seyda Savane ka faranga alhamdulillah Seyda inafo iya fo chogumna demsen be mara san 7 kono kerengene ala masaw fe walima allamo bakaw o san 7 folo hakila aindo fo ula sigida temelona 7 flana o aka kalana do ani aka kori jamala wakati wi ula mi masa e toujours a adamaden yogon yirala surtout am islamia munani a yirala dro karsa I kala ne yogon I balma do masa de go yira dena ou bien an sigi yogon karsa de I balma de do kana ke dron umun bola kono kele na ka fo ko lu dron de balma mai emi masa yi balma en furubaya ola ke sa so de to na iga mara kono walma atala yoro wore iba soro abikete ndi ani adama de umbe chela mais Seyda ida sera kuma mi mani amba ye bibina anga duba yere konnana iba soro koron dogodew iba ye ka fo masaw yere de be clanin damne folo aba fo nga papu yawo wa hal demsen wa hal nu fila ka fo ne dogonde ni ba fo ni ma fo ay ne dogonte ni ne dogonde o yere de fili jugo bay o wikele chugo mena fura jumembo masaw de be se ka oba ina fo nya fo chugo mina ide yere ma de ka mo mi fiefiew no dona ika so ayira la ko karsa I balmadi fan fani otibe ma kano kala emi lamo baga ke sa so chemani musomana ede bo yira demsenna ni nya ku ye nya fo ka koranga sigida temelula de marale ni bugole o e ka chiendi o e ka do nyere ma wore kona temindo sabu seda e ma famira idena ire balma mine chogo ibolo de nya be ola ire ka du kono I koro ke ni fanchino olu mine chogo labara chogo ide nya be ola be moni odi donc abe emi bolo koro imasa chemani musoma aw de be je ka mara ira dena ka balmaya yira la ka sindiya yira la depuis o fitini donc ni o mona no o be ke balmaya tugubagaw yi Seyda ina famunu fo o be olu soro parce que ni e ya ken tanta an yere ka kuma nsina muso dintaw walma kansina muso dintaw ou bien ni ye ngalla modon yi ni e re o faral jira dina be na koroba ya Seyda abitani odi aba fo ka yere kundi o te balmaya la ko sebe mai ayira la dron be kelenye que ça soit inu jena ka bangi nyon fe walma munu yene koromso ta ou bien dogon tawi abede kelenye balmala hinala na ya kungo fiye iseko kala depuis o fitini e ka o be yira ula nini madi ede o yira la bay abe dan o woro de la donc balmu nyon che hake aka chafo ka tafo mais bakuru balani ki ba fodron emi balma ke walma emi balma msoyi fen be ni otibe ima kano ke ibalma tokelena masaw de bo yira demsen nuna Seyda bola ka do fala sisan ku ka hine nyogona mini ye masaw aw de folo be hine demsen nuna ubo ye aw de fe ko bara
o menu ya masa yɛrɛ filɛ nin ye a tɛ tiɲɛ fɔ anw ɲɛkɔrɔ n'a ɲɛ bɛ min na a b'o ɲɛnata fɔ walima ni min y'a ka ci kɛ bi a b'o kɛ jotigi ye donc denw mana lamɔ ten u ka balimaya la o fana bɛ o sira de bɔ seda o la balimaya dilali bɛ fɔlɔ masaw la i b'a dɔn balimaw ka taa bɔ ɲɔgɔn ye k'u mangɛnɛ a bɛ bɔ masa yɛrɛ la ni i den min mangɛnɛ a kɔrɔ walima a dɔgɔ dugu jɛla n'u ye foli kɛ dɔrɔn a fɔ a ye e y'a fɔ ko Ala ka nɔgɔya kɛ i kɔrɔkɛ la e y'a fɔ i dɔgɔnin ye k'Ala ka farigan ban wa o yira u la depuis so kɔnɔ o la ni musoman furula walima ni cɛman taala yɔrɔ la u hakili bɛ to ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn masala mais ni masa y'a yira dɔrɔn ninnu mun ye ne taw ye donc o la ne b'olu de koro k'olu don ɲɛnada fɛ tɔ ninnu ka sira t'o la c'est an yɛrɛ ko bamanankan na ko jɛgɛ kelen tumun bɛ jɛgɛ bɛɛ tiɲɛ i bana ka min koro donc o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka korolen ninnu tiɲɛ don nataw la Ala k'an kisi a ma o la ni lamɔ furubaya la ka jugu kɛ furuba ye sisan e min ta n'i b'a dɔn a man ɲi a yira dɔrɔn a man ɲi n'a ye fɛn kɛ a man ɲi a y'a gosi a y'a bɔ a la que ça soit an bɛ yan o tɛ yan o la ale bɛ balima tɔ minnu cɛ la dɛ a bɛ kɛ sababu ye olu bɛ siran k'o wale in kɛ mais ni e y'a kɛ dɔrɔn nin b'a la ne b'a kɔ dogo walima ne bɛ n sɔnni sigi a kan hali n'u kɔrɔbaya la donc a ɲɛ kɔrɔ i tɛ se ka tiɲɛ fɔ a ye tuguni i y'a ye o la balimaya la a ka kan i ka balimaw yira ɲɔgɔn na n'aw man kɛnɛ a ka bɔ ɲɔgɔn ye depuis u b'i ka mara kɔnɔ a ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ a ka ɲɔgɔn kanu a ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mais ni masa y'a kɛ se bɛ den min ye n b'o ɲɛna kuma fɔ se tɛ min ye n b'o bɔrɔntɔ donc o la ni denmisɛnninw kɔrɔbayala ten k'u kɛ ka furu kɛ walima ka bɔ e kɔrɔ u bɛ continuer o de fɛ o b'a sɔrɔ balimaya la se tɛ min ye hali n'u bɛ fani ba la o ka ko tɛ bonya tɔw bolo o bɛ bɔ mansaw yɛrɛ de la fɔlɔ depuis lamɔ yɔrɔ la o de la depuis denmisɛnnin bɛ san 10 sɔrɔ ɲɛnamaya ko o ko n'a sɔrɔ an ka maaya tɛ taa kɔ to ka den lasigi k'a fɔ a ye que ça soit cɛman walima musoman kan'a dan école la walima carré kɔnɔ minnu bɛ bɛn adamadenya tabiyaw la to k'o fɔ denmisɛnnin ɲɛna minnu man ɲi i ka maakɔrɔw la minnu baro bɔli ye walima i ye minnu lakali mɛn dɛ segin i ka olu fɔ denmisɛnnin ɲɛna mais a tɛ min dɔ tile se fusɛ n'i nana fɔ k'i b'a bugɔ o la walima k'a yira la e kɔrɔmuso karisa aw yɛrɛ tɛ mɔgɔ ye aw tɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye aw tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na o bɛ dépend e yɛrɛ de la fɔlɔ masa a bɛ filɛli kɛ e taw b'i bolo cogo di fɔlɔ e yɛrɛ ni balimaw bɛ cogo di aw ka kabila la e bɛ cogo di e bɛ taa bɔ aw ka so wa i ni balimaw bɛ communiquer wa den bɛ nin bɛɛ jate minɛ kabi denmisɛnnin bɛ se san 10 sera i yɛrɛ b'a dɔn an ka sisan denw u bɛ min dɔn tuma dɔ la hali anw yɛrɛ t'o dɔn donc i ka kɛta bɛɛ lajɛlen souligner i den ɲɛkɔrɔ balimaya fɔ a ɲɛna balimaya de ye i ni mɔgɔ mɔgɔ kɔni ye kabila kelen ye a bɛɛ y'i balima ye que ça soit ni kɔrɔmuso den don walima a kɛra yɔrɔ yɔrɔ hali n'i ma deli k'a ye n'a nana i den wele i k'a yira a la ni balimakɛ de koyi mais olu ti yan a fo walima n'a man kɛnɛ a fɔ taa bɔ karisa ye i b'a ka yɔrɔ dɔ taa fo depuis a fitinin balimaya yira a la depuis o kuma o la a kɛra olu minnu bɔra ɲɔgɔn na o walima u ye kɔrɔ dɔgɔdenw ye u bɛ kɛ kelen cogo bɛɛ lajɛlen na sera Madame Tarawele Seyda Hindu Kulubali foli ani wale ɲuman dɔ an b'o d'i ma i ka nin walawalali nafama ninnu na an bɛ Ala deli Ala ka an bɛɛ lajɛlen kɛ sinji tugulaw ye an kɛlen kɔ ka sinji yɛrɛ hakɛ dɔw dɔn a la ka d'a kan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na balimamaw cɛ hakɛ a ka ca kosɛbɛ waati yɛrɛ n'a cogoya kama ayiwa i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye Madame Savané a fɔ Madame Makaji Seyda Fatima Savané sinji tuguli nafa jumɛn bɛ a la i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna wa alhamdulillah Seyda sinji tugu nafa baw b'a la mɔgɔ mɔgɔ n'i ye sinji tugu Ala subhanahu wa ta'ala fɔlɔ de bɛ jɛ i ma ni Ala jɛna mɔgɔ min ma Seyda aw tigilamɔgɔ gagner dɛ i gagner diɲɛ na yan nɔ i gagner lahara o ye sinji tugu nafa belebeleba dɔ ye donc an k'a bila an kunna toujours n'an bɛ ka sinji tugu kɛ walima n'an bɛ ka min kɛ balimaya kɔnɔna na an k'a bila an kunna n bɛ ka nin kɛ Ala kama Ala k'an sara a la ka tila ka jɛ n ma mais n'o m'e bila i kunna ne bɛ ka ko kɛ i balima ye i sinjima ye n bɛ nin kɛ karisa ye sini ma sini wɛrɛ ma a k'a sara n ye e ye Ala bonya Seyda ne ye Ala bonya saratigi ye jɔn ye Ala tɛ wa jɔn min bɛna jɛ e ma Ala tɛ wa donc sinji tugu Ala kama Ala ka jɛ i ma ka nin yɛrɛ belebeleba d'i ma sinji tugu nafa dɔ ye Seyda dɔ ye jumɛn ye aw yɛrɛ minnu ɲɔgɔn hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn magari minɛ ka kobaw kɛ ɲɔgɔn ye i n'a fɔ Seyda bɔra ka fɔ ka taa bɔ ɲɔgɔn fɛ yen nisɔndiya bɛ na alo karisa tileŋɛ bɛ kari Masinɛ fɛ yen aw bɛ taa aw bɛ tulo ni ka yɛlɛw kɛ aw bɛ baro kɛ nisɔndiya bɛ na aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ walima balimamuso fɔli o bɛ kabila dɔw bolo Seyda kalo dimanche laban
walima kalo ni bi fara ɲɔgɔn kan u taa ka t'u balimamuso dɔ fo nisɔndiya bɛna balimamuso fɔlɔ la a sigida la e ye kabilatigi de ye e ye balimatigi de ye mais balimakɛw ti ɲɛ e fɛ yen sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na a bɛ mun bila i kɔnɔna na i bɛ fɛn caman miiri dɛ Seyida mais min nana bɔ i ye dun u nana e min fɛ yen i bɛ nisɔndiya i buraw bɛ nisɔndiya i kansinaw bɛ nisɔndiya olu minnu fɛnɛ nana aw tɛna mɔgɔ kɔrɔ fɔ kɛ Seyida aw bɛna ka balimaya ja de yira aw ni karisa de ye kelen ye an nana bɔ a ye aw bɛna ka na minɛ ka nisɔndiya aw ni ɲɔgɔn cɛ balimakɛ minnu nana olu bɛ nisɔndiya balimamuso minnu fɛnɛ nana olu bɛ nisɔndiya a b'o cogoya kelen na Seyida denmisɛnnin minnu fɛnɛ bɛ yen nisɔndiya de bɛna fan bɛɛ fɛ mɔgɔ ka so kɔnɔ mɔgɔ baden de nana bi denmisɛnninw bɛ nisɔndiya o la e yɛrɛ min fɛnɛ don i ta de bɛ min kɛ yɛrɛ i bɛ don i bɛ bɔ i bɛ don i bɛ bɔ a nafa dɔ ye nisɔndiya bɛ don aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Seyida a dɔ ye jumɛn ye tuguni aw minnu ye balima kelenw ye a bɛ hinɛ don dusukun na ni dusukun hinɛna a bɛ makari donc la dusukun bɛ to ka muɲɛ hali i sigilen ko dɔ b'i kɔnɔ k'a bili kunna e sigi ni balima karisa e sigi a bɛ ne fɛ balimaya la mais a ye bɔɲɔgɔnya min kɛ ɲɔgɔn ye o nisɔndiya bɛna dusukun na hinɛ bɛna dusukun na dusukun bɛ makari kuma bɛɛ i man'i sigi k'i miiri Seyida k'i bɛna ko dɔ kɛ ko min bɛ yen nɔ k'i bɛna a ta ka ɲɛsin balima ma juguman sira kan mais a tant que bɔɲɔgɔnya bɛ yen nisɔndiya bɛ yen i dusukun tɛ sɔn k'a kɛ o dusukun yɛrɛ tɛ sɔn a ma cogo si la mais ni o tɛ balimaya kɔnɔna na dɔrɔn san ni wagati bɛɛ dusukun bɛ fujunu de i sigilen sisan ne bɛna ka na masiri e balimakɛ karisa e sigi a tɛ fɛ ka nin de kira mais n'a sɔrɔ aw bɛ bɔ ɲɔgɔn ye aw bɛ communiquer a tɛna ka na ɲɔgɔn minɛ o ma n'o kɛra nisɔndiya bɛ na aw dusukun na Seyida a dɔ ye jumɛn ye silamɛw yɛrɛ dama fɛnɛ bɛna aw minɛ ka nisɔndiya ni aw ye k'aw kɛ exemple ye par exemple k'i ma wusa i jaabi ka denbaya ye wa ko hinɛ bɛ yen makari bɛ yen tulonkanyɛlɛ bɛ yen aw bɛna kɛ boloŋɔni taamasere de ye a ka balimaya kɔnɔna na a bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ balimaya dilanna k'a ɲɛ de ni balimaya ma dilan ka ɲɛ mɔgɔ tɛna aw yira aw tɛna ko fɔ yɛrɛ sabula aw ka balimaya pati kolonba i ɲɛjugu bɔ n'a ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ mais a man di mais ni balimaya kɛra o dɔrɔn Seyida hinɛ min fɔra sinji la a hinɛ mana dɛ a makari mana dɛ donc an k'a lajɛ an k'a ta ka baara kɛ ni a ye n'a ye baara kɛ n'a ye dɔrɔn i b'a ye an bɛna na wasa sɔrɔ a kɔnɔna na wa silamɛw fɛnɛ bɛna nisɔndiya ni an ye u b'an ka yiralifɛn ye Seyida a dɔ ye jumɛn ye n'o fɛnɛ nafa ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye Ibilisa danganen o bɛna ka na dimi aw kɔrɔ parce que ale bɛ yen de ka aw bila ɲɔgɔn na ale bɛ yen de ka fujuru don aw ni ɲɔgɔn cɛ toujours sitanɛ bɛ yen de k'a tiɲɛ ale tɛ yen k'a ɲɛ ka fitinɛ mɛnɛ sanga ni wagati bɛ yen ale bɛ yen de k'a mɛnɛ donc sisan ni ale nana ye ninnu bɛ ka ɲɔgɔn minɛ dɛ u hinɛ bɛ ɲɔgɔn na dɛ u bɛ ka nin kɛ u bɛ ka nin kɛ sanga ni wagati bɛ ani sitanɛ nana dɔrɔn k'a bɛna don dɔrɔn a tɛ don yɔrɔ sɔrɔ a bɛ minɛ ka dimi aw kɔrɔ aw ka balimaya la sinjiw nafa belebeleba de y'o ye sitanɛ bɛ dimi aw kɔrɔ a tɛ don yɔrɔ sɔrɔ aw ka balimaya la a tɛ don yɔrɔ sɔrɔ aw ka kabila kɔnɔna na mais ni a y'a ye karisa ni karisa olu bɛ ɲɔgɔn fɛ parti ma karisa ni karisa olu bɛ ɲɔgɔn fɛ parti ma ni sinji kɛra o dɔrɔn sitanɛ a sago sɔrɔ la o Seyida bɛɛ n'i ka tila n'a kɛra o dɔrɔn a bɛ na ni parti na ko karisa ninnu bɛ fɛ ka nin de kɛ u ye nin jɛjugu de siri ni a nana o kɛ sisan wari tɛ aw bolo min na u ye nin jɛjugu de siri aw kama wa bɛ fɛ ka nin kɛ dɛ a ye wuli aw k'aw jɔ n'o kɛra jumɛn nana fujunu ma na mais ni aw bɛnnen don a la sanga ni wagati o ni sitanɛ nana k'a bɛna a kun don ni ɲininkali bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ Seyida bɛn bɛ yen nɔ a tɛna n'a kɛ cogoya si kelen la donc ale bɛ funu de aw kɔrɔ sanga a n'a ka wagati bɛɛ lajɛlen na n'o kɛra dɔrɔn aw ka balimaya bɛ ja sitanɛ tɛ don yɔrɔ sɔrɔ aw bɛ Ala subahanahu wa taala jɛn sɔrɔ an bɛ Ala deli Ala ka Alahu taala ka diɲɛ di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛna madame Tarawele yɔrɔ Seyida Hindu e fana bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ an ye hali bi sinji nafa alhamdulillah Seyida bɔla ka min fɔ o bɛ wasa kɛ ka sabu kɛ wagati ni a cogoya ye sabu tele baaraw ye o programme ye alakiraba ko nɛɛma ni kisi b'a ye a ko la yadkhulul jannata qati'ur rahimi ko sinji tigɛbaga kɔni aljinɛ ka haramuya o ma o sinji tigɛbaga ye jɔn ye anw balimamusow don wa cɛmanw don wa walima masa yɛrɛ cɛman ni musomanw don wa Allahu a'lam o la bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ sinji dilanbaga ye n'a fɔla ko sinji dilonnen bɛ larisu la ko a bɛ duwawu kɛ maa ye min y'a tugu a bɛ maa danga min y'a tigɛ wari tɛ kɛ k'a tugu Seyida sanu tɛ kɛ k'a tugu a bɛ tugu ni adamadenya dilancogo ɲuman de ye que ça soit aw bɛ silamɛya hukumu kɔnɔ walima aw ka maaya yɛrɛ tabiya la fɛn o fɛn tɛ bɛn i yɛrɛ ma dɔrɔn aw kan'o kɛ ɲɔgɔn na
e mun ye dutigi ye to ka jate minɛ i ka denbaya kɔnɔ i furumuso la min bɛ na ni farali ye to ka kuma a fɛ i denw na fɛnɛ min tɛ sɔn mɔgɔw ta ma fefe fa hakili la to ka kuma a fɛ nin bɛɛ bɛ na ni sinji tigɛli ye sabu ka d'a kan nin bɛɛ bɛ na ni farali de ye o la depuis denmisɛnninw fitinin to ka sinji yira u la i k'a fɔ a ɲɛna i denw ɲɛna wa sinji tuguli de ye fɛnɛ ni aw ka hinɛ ɲɔgɔn na aw ka ɲɔgɔn bonya e seda y'a fɔ sisan ko a bɛ ala jɛn aw ma ɲarɔ seda ni ala jɛn'i ma kɔni i ta bɛɛ ɲɛna mais an b'a ye bi mansaw yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka sinjiw fara kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw minnu ye baw ye anw kan ka kɛ a bɛɛ ye mais i b'a sɔrɔ kuma dɔ la an bɛ denw bila parti o ye ko ye min cɛ man ɲi den lamɔ furubayali a bɛ kɛ sababu ye ka sinji bonya yira u la inshallah. Alhamdulillah, an bɛ foli ni waleɲumandɔn di aw yɛrɛ ma madame Tarawele fo ka taa se madame Makaji a kɛlen ka aw bolo bɔ a ka baaraw bɛɛ lajɛlen na ka na aw sigi an ka ni plateau sanuma in kan ani alisilamɛ jama an bɛ se ka baro ladabu a bɛ se ka sabati an ka denbayaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bi dakun tun bɛ tali kɛ fɛn min na n'o ye sinji tuguli ye an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye sinji ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ma silamɛya diinɛ ye an yamaruya ni sinji tuguli ye an b'a dɔn k'a fɔ bi ta tɛmɛlen kɔfɛ ne ni lajɛlibagaw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali caman sɔrɔ sinji tugu yɛrɛ kan a tugu cogoya fo ka taa se nafa minnu b'a la o la ka da waati yɛrɛ n'a cogoya kan an na aw bila nin yɔrɔ in na ka kanbɛda kɛ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ nata an bɛ dugawu kɛ alisilamɛ jama bɛɛ lajɛlen ye an bɔra seliw kɔnɔna na ala k'an ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ ka san caman don an garisɛgɛ la an karamɔgɔ ani an fa Seyid Sherif Usman Madan Haidara a ka foli a bɛ an bolo nin yɔrɔ in na folikan kɛrɛnkɛrɛnlen a n'a sanuma k'a ta k'a ɲɛsin a n'a ka denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na k'a fɔ ala k'an ɲɛ minɛ u la hali bi o la an b'a fɔ shukran lakum wa barakallahu fikum wa kullu amin wa antum bi alfi khair.